janvier kalo nata sanba 2025 la Donald Trump walima Kamala Harris de bena kɛ l'Ameriki jamanakuntigi ye min mana gagné sɔrɔ a tigi de bena kɛ l'Ameriki ka kɔkan baaraw ni a politiki gɛlɛnw farao kan armée min fɛnɛ ka fanga ka bon ni duniya armée bɛɛ lajɛlen ye a bena k'u commandant ɲɛmɔgɔ ye. La guerre tɛ ne bolo ne ma la guerre sɔrɔ fo ka bɔ ICC la n ye min kɛlɛ kɛ nga a kɛlɛ fɛnɛ kɛra lawulinkama kɛlɛ de ye an ma fitinɛ sɔrɔ n be se ka la guerrew lajɔ ne kuma barani cili kan kɛ ko kelen pe ye. Trump ma deli k'a ɲɛfɔ a bena la guerre in lajɔ cogoya minnu na ka Joe Biden to fanga la Rusi bina Ukraine kan. Hamas ni Hezbollah bina banisirala kan k'a kɛ san kelen fitinɛ bilenba wulili sababu ye banisirala sɔrɔdasiw fɛ. Fitinɛ fosi ma wuli Trump tile la wa a ma l'Ameriki sen don fitinɛ kura si la. Trump dɛmɛbagaw be o wele de ko la paix jagoyalen. Démocratiw ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'o kɛra bɛnsema de ye ko sinɔ ko Trump ka fanga ban waatiw la ko l'Ameriki ka kɛlɛkɛdenw tun be u yɛrɛ la Afghanistan, Syrie, Irak ani Yemen. Trump ka balika kow fɛnɛ be yen nɔ jamanakuntigiya tarikutigiw be min wele ko dɔgɔ bɛ fatɔ kun. Hakilina minnu ye k'a jira k'a fɔ ko politiki fa bɛ i la ani ka fanga gɛlɛnw lawaleyaliw kɛ o bɛɛ ye siraw de ye ka dɔ fara a yɛrɛ kan wa balika baara nunu siraw kan be jate danbe taabolo dɔw ye. Could be a virtue. Lagosilikanw be a lakali k'a fɔ ko Trump ka nin waleyaw faralen a k'a yɛrɛbakun ka nataw kan ye fɛnjuguba de ye an be duniya min kɔnɔ bi ne a be boli bɔnbu fiɲɛmabaw de kan n'u b'a wele nazarakan na ko arme nucléaire. A waleya be se ka kɛ gwɛlɛyaw ye fɛnɛ bɛn ladilaniw siraw kan ye. Fitinɛ fanga dɔgɔyaliw ni diplomasi cɛsirili ɲɛtaw bɛɛ be bɔ a bolodacogo lakika sirajɛlenw de kan la wa a waleya ka kan ka jate minɛ sabila fɛn o fɛn ne a tɛ taa o siraw fɛ be se ka na ni faamuyalibaliyaw ni jɔrɔnabaw ye n'i y'i kɛlɛkɛɲɔgɔn ta sira dɔn a be se k'a ka laseginni kɔ teliya. Diplomasi siraw kan Harris jatelen bɛ k'a kɛ ladatigi ye i n'a fɔ Joe Biden. A dalen bɛ kosɛbɛ jamana caaman ani kulu caamanw farali la ɲɔgɔn kan ka baarakɛɲɔgɔnya waliya ɲɔgɔn fɛ. Kanto ni jamanakuntigiya baara in kɔnɔna la n ye jɔyɔrɔ la ka bagabagali caaman kunbɛn minnu tun ɲɛsinen bɛ an ka lakana siraw ma wa n ye fɛn caaman ɲini fɛnɛ kɔka marakɛlaw fɛ an ka jamana ye n ye jamana ka baarakɛɲɔgɔnyaw siraw ma fa ka u ma sinsi wa n ye an ka lakanakɛlaw kɔkɔrɔma dun jamana kɔ kan ni ye ɲɛmɔgɔya in sɔrɔ n bena baara kɛ yaasa l'Ameriki ka jɔyɔrɔ fɔlɔ ka to a bolo lakana siraw kan duniya gun kan. Nga Harris komi Trump fɛnɛ u fila bɛɛ lajɛlen be se ka sugandili kɛ l'Ameriki mana wajibiya ka bila fitinɛ dugu dɔ siraw kan sabila l'Ameriki kelen tɛ setigiba ye an be don min na i ko bi. Both Trump and Harris Trump ni Harris fila bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko fanga jɛnsɛlen be duniya kɔnɔ bi ko jamana wɛrɛw fɛnɛ kan ka lamɛn k'a fɔ ko Rusi ani Chine ka hakilinaw be u bolo ka kɛɲɛ ni duniya marali cogoyaw ye minnu kan ka jate. on how the international order should work. Kada Lapson ka fɔ kan a danfara ye min ye o de ye k'a fɔ ko Harris dalen bɛ l'Ameriki ka faraɲɔgɔnkanw fanga la ko wa ko a labɛnnen do fɛnɛ ka tuguli kɛ jamana wɛrɛw la yaasa ka ɲɛɲini problɛmuw na. A bena tɛmɛ ni Biden ye baara minnu daminɛ ka kɛɲɛ ni duniya jamanabaw ye dɛmɛ minnu lase Ukraine ma siraw ye. Ka kɛɲɛ ni Gaza ye a sinsira maya ani hadamadenya dɛmɛw hakɛw sariyaw labatuluw kan. Donald Trump ye a fɔ Premier ministre Netanyahu ye fɛn o fɛn be aw bolo k'a kɛ a y'a lawaleya arabu la. Kamala Harris ko hakɛw be aw bolo ka aw yɛrɛ lafasa nga a ye aw hakili to dɛmɛ laseliw la Palestine jama ma. Yala danfara be ni hakilina nunu ni ɲɔgɔn cɛla la wa? Yala mɔgɔw bena l'Ameriki lamɛn? Waati min na l'Ameriki jama b'a la ka labɛnw kɛ ka taa kalaw ta a ka gwɛlɛn ka jaabili kɛ ni ɲiningali nunu na gaɲɛ kɛbagaw mana kɛ a mɔgɔ fɛn fɛn ye.